Bon an ka baara tɛ kɔtigɛ yɛrɛ an kɔni bɛ baara kɛ don o don bon sisan an kɔni an baara bɛɛ b'an fɛ yan nɔ sirilen bɛ yen min filɛ ne bolo ji la nin o ye sirilen ye o ye sirilen de ye bon n'o bɔra yen ɲiniki fɛnɛ mɔgɔw bɛ yen sanangulikɛlaw bɛ yen nɔ bɛɛ n'i ka taabolo dɔ yan nɔ awɔ. Ama bara berke. Mais c'est le temps de commencer. Ale degun se mɔgɔ ma ko a bɛ se ka hɛrɛ fana s'i ma cogo min don dɔ la i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la don dɔ la i bɛ degun baara bɛɛ wari ni baara bɛɛ o wari sɔrɔ seliɲɛkɔrɔla in na sisan an ka patron bɛ yen tile journée o ye 400 bon ni kelen-kelen min don 300 bon baara n'a taabolo don don dɔw yɛrɛ komi ni baara fɛgɛyara wagati dɔw la bon o bɛ se ka kɛ 200 ye mais baara an bɛ wagati min na sisan kɔni o ye 400 bon n'a yɛrɛ nisɔndiyara don min o ye n'a nisɔndiyara a bɛ se ka cadeau k'a ɲɛ. marché ka ɲi dɔɔnin dɔɔnin marché de seliɲɛkɔrɔla ta seliɲɛkɔrɔla ta de ka ca mais ni seli tɛ yen an kɔni a baara tɛ jɔ sa mais dɔɔnin dɔɔnin an bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin. Seli kɔni mara tɛmɛ kɔni baara kɔni bɛ commencer ka jɔ. An kɔni na heure ni seliɲɛkɔrɔla don sisan an bɛ baara daminɛ 8h pile bon ni seliɲɛkɔrɔla tɛ an bɛ baara daminɛ 10h pile o sababu kɛ seliɲɛkɔrɔla baara ka ca. an bɛ kɔn ka na mais ni seli tɛ yen baara bɛrɛ tɛ kɛ an tɛna taa. bon an kɔni n'an ye rendez-vous min d'i ma n'an ye don min f'i ɲɛna nin don in bon n'i kɔni nana i b'i ka fini gosilen sɔrɔ mana kɔnɔ an b'a d'i ma.